Suleiman Sise ale ye Mali jagilana dɔ ye min dɔnnen kosɛbɛ ni jagilani ye farafina. A ka jɔnjɔn min sɔrɔla Festival de Cannes kɛnɛ kan o sababuya bɔra a ka jabaw dilanni la. Samuel Ousmane kɔfɛ Suleiman Sise kɛra farafinden filanan ye ka nin carrosse d'or jɔnjɔn ta. Fɔlɔ nin ye Mali la ne ka bonya ɲɔgɔn sɔrɔ. N bɛ barika da bɛɛ ye, n bɛ barika da maliyɛn bɛɛ ye, n bɛ barika da autorité bɛɛ ye. Hali bi an k'a lajɛ n b'o fɔ k'o da denmisɛnninw de kan an k'a lajɛ Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na sinimanko la. Mali ka seko ani dɔnko tigilamaw olu caman ye wulikajɔ kɛ ka se aéroport Modibo Keita la Bamako senu. Fuseni Mayiga ale ye Mali jagilan soba ɲama ye. Suleiman sababu la bi Mali tɔgɔ bɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ. A sababu la bi Mali cinéma farafina cinéma bɛ ka dɔn. A sababu la bi denmisɛnnin caman bɛ ka vocation sɔrɔ. Makɔrɔ min ye jagilan daminɛ Mali kɔnɔ olu ka laɲini ye min ye Mali ja tun kɛlen don ka jɔyɔrɔ min ta a ka segi o yɔrɔ ma. Cheikh Oumar Sissoko ale ye seko ni dɔnko ministre kɔrɔ ye ani jagilana fana lo min dɔnnen le kosɛbɛ farafina. Aw bɛna ni tuma dɔ fana ye wari bondaw du tun bɛ an ka tuma na olu bɛɛ datugura. O kuma welekan de kan ka bila Mali ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ Maroc ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ni Burkina olu b'a kɛ cogoya min na san o san ka wari dɔ bɔ k'a ɲɛsin ayiwa jabɔlaw ma. Hakilina jiginna Suleiman Sise ye farafinden fɔlɔ ye min ye Grand Prix de Jury ta Festival de Cannes kɛnɛ kan n'a ka ja n'o bɛ wele ko yelen san 1987 ni 87. Mutar Bari Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.